Nin gɔni ni tun ye Jelibaba Sisogo de ta ye. A ye malidenw baro n'a ye san caman Radio Mali sanfɛ. O jamana maaw ne de Jelibaba ye. Mina ni masala bungurunin maaw ye. Ka denmisɛnw sɔn hakili, ka cɛkɔrɔbaw sɔn hakili. Yan'a ka fatuli cɛ, n'o kɛra san 2002, a ye gɔni in kalifa a denkɛ Solomana la. Gɔni bɛ komi Jelibaba de filɛ n bolo nin. Sabula Jelibaba taara a ye nin de to n bolo tiɲɛ ye. Jelibaba taara a ye nin de to n bolo yaasa ka n ka diɲɛlatigɛ dilan n'a ye. N ka se ka mago ɲa n yɛrɛ ye, ka mago ɲa n kabila ye, ka mago ɲa hɔrɔnw ye. Sabula Jelibaba tun b'a fɔ ka hɔrɔnw de baro n'a ye. Donc Jelibaba y'a to n bolo k'a sɔrɔ Jelibaba masa a y'a fɔ nin télé kelen in na k'a fɔ ni Ala sɔnn'a ma ale ka gɔni tɛ taa musée la. N'i y'a mɛn ka bolofɛn bɛ taa musée la taaba de t'a la. Bon Jelibaba y'a yira diɲɛ mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ n'ale sara don o don ne de b'ale ka gɔni ta. Donc yanni Jelibaba ka sa a ye gɔni in ta k'a d'u ma o nafaba bɛ n kan. Parce que Bamako bi Mali kɔnɔ yan bi bonya min bɛ n kan, karama min bɛ n kan, tɔgɔ min bɛ n kan, gɔni in ka bonya don, gɔni in ka karama don. Gɔni mun filɛ nin ye, Jeli Solo ka fɔ la fɛn gansan tɛ i n'a fɔ a ɲɛfɔra ye cogo mun na a faw fɛ. Gɔni yɛrɛ ye alijinɛ kɔnɔ fɛn de. N ka cɛkɔrɔba y'a fɔ n ye cogo min. Parce que a y'a yira n na k'a fɔ gɔni ye alijinɛ yiridenw lamagakan de. Yiri bɛ i n'a fɔ an ka ni san wulila sisan, san fiɲɛ wulila walima ni yiri cira, a yiri bɛ taa ni ka segin ni fɛnkɛ minnu kɛ. O bɛ kan minnu fɔ gɔni kumakan ɲɔ olu kanw de. Gɔni o kosɔn u b'a fɔ ko jinɛfɛn don. Parce que dugukila fɛ maa o maa ka baara ye ka gɔni fɔ dugukila fɛ i ni sigifɛnw bɛ baro kɛ. Parce que a ka d'u ye. Fɛn min bɛ a bɛ mɔgɔ ni na hinɛ. Hali n'i dusu kasilen don n'i ye gɔni kan mɛn a b'i dusu dada. An bɛ donni mun na i ko bi, Jelibaba ka gɔni in bɛ san 80 bɔ. A ka ɲɛnamaya bɛɛ la a y'a matarafa ka ɲa. A denkɛ fana b'o o hakilina in de kan. Yɛrɛ fɛnɛ n kelen bɛ k'a minɛ i n'a fɔ n farisogo de. Foyi t'a sɔrɔ ni yɛrɛ fɛnɛ ma sa. Donc gɔni ye ne ka diɲɛlatigɛ de ye n bolo. Parce que n fa ma dɔ wɛrɛ yira n na ni gɔni in tɛ. Gɔni ne b'a fɔ tarata su ni tarata su de. Ni y'a fɔ tarata su in na ni n bɔra Radio Mali la n bɛ taa gulo ye a nɔ la. Fo o tarata su wɛrɛ ni y'a ta ka na gɔni fɔ. Ni y'a fɔ o tarata su la fɛnɛ n bɛ taa ka taa bila ye. Gɔni Jelibaba y'a to n bolo cogo min a b'o cogo kelen de la. Bamananw bɛ zana dɔ fɔ ni maa wulila ka joli min sɔrɔ i fa sen na ni ko k'a kasa ka bɔ i kɛra dangaden. Misi tulukɛlaba de hali ni ma se ka maaw tu i bɛ maaw baga faga. N'i wolola k'a sɔrɔ i fa bɛ yɛlɛ yiri sanfɛ hali ni ma se ka yɛlɛ yiri sanfɛ n'i ka guloki bɔ k'i da dugu ma maaw tɛmɛtɔ n'a fɔ karisa yɛlɛtɔ don yiri sanfɛ walima karisa jigintɔ don. N ta ye ɲɛw de. Ngɔninsen suguya ka ca nka kelen bɛ yen nɔ o lakodɔnna Jelibaba de sababu la. Diɲɛ bɛ n'i ye nin mɛn dɔrɔn i hakili b'i jigin mɔgɔ min na dɔrɔn o ye Jelibaba de. Parce que a kelen de bɛ duga fɔ tan maa si tɛ duga fɔ tan n'a tɛ. A b'a fɔ ni yɔrɔ in ma ko Koliko duga Sirima, Yeri Butu duga, Yeri Bata duga, Kɔnɔ kelen ka ban naani ko kɔnkɔrɔ fɛn bɛɛ n'a cɛ bɛɛ kunna ko duga masakɔrɔ kɔnkɔrɔ bɛ tɛ. Ko kɔnɔ min bɛ to sanfɛ ka yɛlɛyɛlɛ kɛ n'a jiginna dugu ma k'a bɛ kɔlɔn sɔrɔ. O Jelibaba tun bɛ nin yɔrɔ fɔ farafinna ni farajɛla bɛɛ ye nin mɛn ale de la.
jeliba ba fo ni fana be kuma da be kuma koro de fo parce que ni yoro do fo sa ko dunu te bala kan fo ko bala te di ndama kan fo ko sara ni jelma dia te mo ko la ala de bu woni bo kuma koro de fo goni be kuma goni seun goni sembe fo abenga kuma kana be kuma di goni yɛrɛ bɛ nafa jumɛn de ɲa an ka tabiyaw la ngoni be balmaya dilan ngoni be sinjiya dilan ngoni be horon fila cɛ dilan parce que ni ne ye jeli ye n taara e ka du kɔnɔ e n'i ka denbaya bɛɛ b'aw sigi hali n'a y'a sɔrɔ mankan bɛ o du kɔnɔ o waatinin na aw bɛɛ b'aw sigi an ka jeli solomani na o waatinin kunkurunin kɔni na mankan min bɛ a b'o ban ni bɛnbaliya bɛ ni masakɛw farala ɲɔgɔn kan don min jeli kamalen b'i sigi de ka ngoni de fɔ anw fana ka foro de ye nin an ka daba de ye nin an bɛ taa hɔrɔn baro ni nin de ka bɛn fɔ jamana kɔnɔ ka bɛn don dugu kɔnɔ ka bɛn don dugu kɔnɔ